nin tarata donna in na novembre kalo 29 Goodluck Jonathan n'ale ye Mali cɛbɛnkɛla ale sera Bamako a nakun ka se ka na furancɛla fanga jateminɛ kɛ an ka Goodluck Jonathan lamɛn ka kɛ ni lajɛrɛ min kan ka kɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw ani a gouvernement ɲɛmaw fɛ a kun ka kan n ka na Mali kɔnɔ ka se ka na furancɛla fanga bɛ lahala min na k'o dɔn n bɛ yan ni n terikɛ n'o ye ministre Diop ye ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw ni k'olu fara ɲɔgɔn kan min b'a to n bɛ se ka o kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan ni k'o da CEDEAO jamana ɲɛmaw ani a gouvernement ɲɛmaw tulo kan dimanche nata décembre kalo tile 4. Maliden caman hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko Goodluck Jonathan ka nin nali bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ Mali gɛlɛya la. Alexis Kalanbiri ale ye kunnafoni dina ye. Maliyɛnw jigiba b'a kan ka tugu ale bi gɛlɛya caman bɛ an ka jamana kɔnɔ. Ale bi transition banni na fɛn caman bɛ minnu bolo dara ani bɛnti minnu na tuguni n'ale mana na ani mɔgɔw ka sigi ka kuma n'a seginna ka taa CEDEAO mana min fɔ a bɛ se ka mɔgɔw hakili lasigi kosɛbɛ. Ni waati in na CEDEAO ani furancɛla fanga bi jamana min kɔnɔ o bɛ ka bɛn dɔɔni dɔɔni. A misali dɔ ye Burkina, Mali ani Laginɛ olu bɛ se ka taa sɛbɛn don CEDEAO kiiri tigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ. Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.